Abu Sabna Jarame Sinkura kana kuma so kono arajo femi bi konoto ani nani tombi murumuru duru amela silike ni watina kabo jela korji kunyumani ale woredala nega durusra 76 33 43 03 ote 76 33 43 03 Abu Sradantama amam bolo goshi ameta ne be mbolo de meboni sebanye ukomu mako les citoyens munyo Ousmane Sisi Sisi ke akumara Abu amedom na kombi adugulente mashila ko nyako pangukele ani nyawawa Abu Sabna Jara amena nyira soro sankura okono sangura munna be talike 2023 okonna la Abu kanyashimu sangura yi ale nalima ibena ka foko mu transition marabaga bara bele bu bolo koyi Abu ko bara ko abena gele foka foko abena geleya munyo Ousmane Sisi ayira ka foko sigata la mu 2022 Abu Sabna Jara angon meka antina ngun ka se ale labanyoro ko ni ulaw o sangura ko ni ko obena damine Abu sangura munna bena damina me domna kombi adugulente mashila ka foko asangura ko akorofo ko abena cha ko sobe Abu Sabna Jara asangura ko abara bena cha ko sobe anga transition marabago bulu ko sobge ibena e ka foko amena do samun ko nala Abu Sabna Jara ni manga ke dusguru sanyide ko ni nganga ke bara sanye nganga ke wali sanye Abu Sabna Jara ni nganga ke lawru munumbe na nyata Abu Sabna Jara anga lawru nunka asigi asenga jona ko sobge ibena e ka foko mu malido anga laini akacha ko sobe lanu na kuma bawo kacha wa ibena e ka foko mu transition marabago aluno ya soro uye chairman ko nuko ke ame domna kombi sangura mu no bina damna no be 2023 ko fo transition alibi ukan wuchesri ne sentri ayekele Abu Sabna Jara uka sentri ka ke sabay kelela ko sabga mu ye malido sigleme ku gaje sebaningala ko ako ni yaji temene kalaje kabila jiburama fanga ale dafrila mu ye uti 2020 Abu Sabna Jara mu ye malido ngala ini to dore yelama ukana mu ye jamana ko na la sira chairman fe kerengla mu na mafo mu ko malikura Abu Sabna Jara o ye malido ngala ini malido ngala ini fam ya alanga politiku usra fe yelama o ka doyi an yira ni nyogon che musaka ko aka jafu ka tabla mu ye lakana ananga jamana institution banu Abu Sabna Jara malido ngala ini ye yelama ka doni chairo no bela jile o konala ako mu ye samfla ko ni Abu Sabna Jara anyo bon transition o kono ako mi domna ko bi transition ma ko nga feren dabali bela jile no ko sigi singa malido ngala ini o bisaka ka soro fen to muna Abu Sabna Jara malido me fe yelama mu no kake jamana yira konala ku ka o baro do ko sigi singa san 2023 o konala mu ye discours wa discours o kabla krefe anga nyashi bara ko umam sebenengala ko ako mu ye sangura mu na bena damina me domna ko bi Abu Sabna Jara ko mu ye bara bele ibena ka foko oblaleno ka anga jamana marabaw ko umakono ako no ya soro mu ye lakana usrafe Abu Sabna Jara adugolente mashila ka foko mu ye armée monte en puissance o ko nyadimi do wakono dimi ko ko ote o dugolente mashila kabi do ni ngama mamunu me fangala am domna ko bi no be surasla ko fo unana fanga ka atadomuna Abu Sabna Jara adugolente mashila ka foko mu ye kalege minen chama Abu Sabna Jara anyo usan no usana mu ye panguru chama aka jaka tabla lakana bawo yira am domna ko bi Abu Sabna Jara ku be condition ula wasikata la ko mu ye lakana ko abigana dondoni amera ka jamana okono la no be ba maliba no abo okofo armée monte en puissance Abu Sabna Jara ali ni jugu ye sunzanye afoka be boli okorofo mu na be sena me domna ko bi malido mbela jelen ko ni o chentiria kaira ka foko mu nya armée monte en puissance Abu okoko chiedo o sabuga wati temono na ne jatka wale ke ba nunu ni yae ka foko me gelata ni ka on segere na Abu Sabna Jara am domna ko bi mu ye jatka wale ke ba nunu e ku yira tu yira nyinu wa balla ni te dora ya am domna ko bi ulune armée kada karnyona ko jatika ka wale ke ba no betero su ko fo ko la ni Abu Sabna Jara oyo oye wati temono na no ya soro ko mu ye jatika wale ke ba nunu uluk me wuli kana an armée kana attaquer na Abu Sabna Jara am domna ko bi sigata la ko mu nya an armée de be wuli ka joko ke jatika wale dugole me wo kono Abu Sabna Jara ku bunde ku ka c'est tout c'est fini wala sa mu ye jatika ku be sika bantu muna an jamana okono ako mu ye lakana ko ni sira fe Abu Sabna Jara am mu ni jamana mara ba fe sangura mu no bina damna no be 2023 o ko fo ye bara mu nu ko ke 2022 kono la ku ka do faroka u kana sengo bara ko o bulu de ko sabga ko mu ye malidon Abu Sabna Jara ko mu ye ni fen ko akara soro fenye Abu Sabna Jara sebeningala ko akona amboray kibena ka fo ko mu ye bara chairman fena ko oblale me ka transition mara ba ko ma kono kerengala san 2023 o kona ula ako o bara bele do fen jume Abu adugolente mashila ka fo ka me domna ko bi jamana amusaka ko agalera fo ka fo ko agalera munye musaka Abu Sabna Jara al wati te munu nanga che drome
dɔrɔmɛ 20 i kun b'o binni an ka dugumakolo sanfɛ nka sisan Abu Safinɛ Jara ko dɔrɔmɛ a ti ka ye jamana a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara musaka ko o sira o fɛ dugu jɛ ko 20 i b'a ye k'a fɔ ko dabalo fɛn sɔngɔ de bɛ bali ka yɛlɛ pawu ka yɛlɛ sanfɛla la wa dun ye fɛn mun n'a bɛ ka malidenw degun bi fo k'a fɔ ko a bɛ k'u degun bi Abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye a ko mun ye jamana gouvernement u kana mun ye kɛlɛ mun n'o bɛ Ukraine ni Russie ɲɔgɔn cɛla la bi k'u kana o kɛ dalilu ye k'a fɔ ko dalilu mun n'o mɔgɔ bɛ se k'i bolo gosi o kan o sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ ka fanga ka a mara Abu Safinɛ Jara n'i ye gɛlɛya kɔni natɔ ye i kan ka fɛɛrɛ dabali de kɛ gɛlɛya in bɛ se ka furan cogo min na yan'a k'i ka jamana kɔnɔdenw sɔrɔ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan musaka gɛlɛya mun n'o bɛ malidenw n'an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara mun ye san kura n'o bɛ 2023 o kofɔ o musaka gɛlɛya o bɛ se ka ban cogo min na Abu Safinɛ Jara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔnɔna la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye front social kɔni o dugu ko o jɛra hali n'o y'a sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye syndicat jɛkulu caman bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye mun ye seginkɔ baaraw ko o bolo da ka mun ye seginkɔ baaraw u bɛ ka laɲiniw caman kɛ ka ɲɛsin mun ye transition yɛrɛ a gɛlɛya ma ka ɲɛsin mun ye musaka ko gɛlɛya yɛrɛ ma transition kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko o syndicat jɛkulu ninnu caman Abu Safinɛ Jara olu ye seginkɔ baaraw ko o bolo da o misali jɔnjɔn ye lakɔlimɛtiriw ye ni hakili b'a la olu ka article 39 Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin jamana yɛrɛ gɛlɛya ma olu ye seginkɔ baaraw ko o bolo da ka sɛbɛnnikɛla ko a ko san 2023 hali n'o y'a sɔrɔ mun ye syndicat jɛkulu dɔw bɛ an bɛ don min na ko bi olu ka laɲiniw dalen bɛ gouvernement ka tabali kɔni o sanfɛ gouvernement ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de k'o sigi sen kan san 2023 Abu Safinɛ Jara u n'o syndicat jɛkulu ninnu u ka sigi ka kuma o sabu kɛ mun ye sigikafɔ o ye damu ye walasa mun ye syndicat ka laɲini mun o caman bɛ an bɛ don min na ko bi gouvernement ka tabali sanfɛ ɲinifɔnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na o transition marabagaw u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o kɛ mun ye san 2023 o kɔnɔ Abu mun ye sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Usmani Sise kofɔ a ko n'a nana mun ye politiki bunakun a kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko san wɛrɛ mun ye daba ko a bɛ wuli fo k'a fɔ ko a bɛ wuli o sabu kɛ mun ye yɛlɛmali caman de kan ka kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la an ka jamana institution baw Abu Safinɛ Jara fo ka taa bila mun ye kalataw kan olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ san 2023 n'o bɛ maire kalata a ka ja kana bila mun ye wasaden kalata n'o bɛ député kalata ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ san 2023 Abu Safinɛ Jara ni ye sɛbɛnnikɛla Usmani Sise a y'a yira k'a fɔ ko mun ye transition marabagaw u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan kalata minnu n'olu bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ san 2023 kalata ninnu bɛ se ka kɛ kalata jɛlen cogo min na yɛlɛmali minnu n'olu kan ka kɛ an ka jamana a yɛrɛ kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara yɛlɛmali ninnu bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna la cogo min na ka sɔrɔ maa si ma degun ko o sɔrɔ a k'u kan k'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ 2023 a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ baara minnu kan ka kɛ 2023 o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye référendum oui ou non Abu Safinɛ Jara ko ale kan ka kɛ mars 2023 o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye wasadenw ye n'o bɛ député lakaw ko fɔ olu ka kalata o premier tour bilalen bɛ ka octobre 2023 o ma kɔnɔ mun ye premier tour o bilalen bɛ ka octobre 2023 a ma kɔnɔ wa deuxième tour o bilalen bɛ ka novembre 2023 o ma kɔnɔ o bɛ wasadenw n'o bɛ député ko fɔ olu ka kalata o ko fɔ Abu Safinɛ Jara n'i bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko hali bi o san 2023 kelen kɔnɔna la mun ye juin kalo mun ye terilakaw ye n'o bɛ maire lakaw ko fɔ olu ka kalata fana k'o kan ka kɛ juin 2023 o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko n'o fana bɔra yen mun ye san mun n'o bɛna dɔw kan n'o bɛ 2024 ko fɔ mun ye belebele sigi yɛrɛ ko o baaraw bɛna bolo da n'o bɛ masakɛ sigi o ko fɔ o kan ka kɛ février 2024 o kɔnɔ nka baara in bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan 2023 o de kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a ko an kɔni bɛ don min na ko bi siga t'a la mun ye san kura mun n'o o bɛna bolo da an ka jamana marabagaw kan ka wulikajɔ ni cɛsiri caman de kɛ mun ye laɲini minnu bɛ malidenw na bi ɲinifɛn o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na malidenw ka laɲini ye fɛn mun ye bi gɛlɛya mun n'o bɛ malidenw kan gɛlɛya bɛ se ka furan ka bɔ cogo min na kalata minnu n'olu kan ka kɛ jamana kɔnɔna la 2023 o kalataw bɛ se ka kɛ kalata tilennen cogo min na kalata jɛlen cogo min na k'u kan ka wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan san 2023 Abu Safinɛ Jara ko ale man ka kɛ san ye dusukuluba san a man ka k'o ye dɛ an bɛ don min na ko bi k'u ɲɛsin an ka baara ka tɛmɛ n'a ye ka baara kɔni k'o kɛ san 2023 o kɔnɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le citoyen ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ Usmani Sise Abu i bonya o b'a la bɛɛ an bɛ dugawu de kɛ san 2023 i ka dɔn k'a fɔ a ka kɛ san ye san min ka dɔn k'a fɔ baaraw caman minnu ni olu fɔlen filɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na bɛɛ ka dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo don bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko ɲɛdankura Nouvelle Horizon Seydou Konate ale ka sɛbɛn nɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko kalataw b'a fɛ ka surunya i ka dɔn k'a fɔ étude dɔ bɛ yen ni o ye kala dɔ ye ka sɛgɛsɛgɛli dɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o bolodara min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Seydou Konate la a ko n'i ye jamana kɔnɔden ta k'a lajɛ bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ
kɛmɛ sarada la est-ce que i ka dɔn k'a fɔ ko 42 i ka dɔn k'a fɔ politikimaw i ka dɔn k'a fɔ ko olu tɛ politikimaw fɛ ma di olu tɛ politikimaw fɛ i teri kɔrɔ wa awɔ u ka dɛgɛ sisira o n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalataw bɛ sinɔ kalataw i ka dɔn k'a fɔ a dugu a b'a fɛ ka jɛ a bɛna jɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ étude dɔ de kɛra étude in y'a yira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ni o ye sɛgɛsɛgɛli ka wuli ka jɔ k'a boloda i ka dɔn k'a fɔ jamana a fa bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ a daminɛ i ka dɔn k'a fɔ Kidal ka taa gosi fɔ Anderbukan i ka dɔn k'a fɔ ko étude a kɛra étude in y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maliden maa 42 kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada a i ka dɔn k'a fɔ ko olu tɛ politiki ko rɔ bilen wa i ka dɔn k'a fɔ ko u tɛ politikimaw fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ maliden kɛmɛ o kɛmɛ min bɛ tali kɛ 34 na n'o ye 43% ye k'olu dɔrɔn de bɛ politikimaw fɛ n m'a faamu 34%. 42% apprécient mal les politiciens. maliden n'i y'a sigi kɛmɛ maa 42 o tɛ politikimaw fɛ o yɛrɛ o la o dɔgɔyara dɔɔni min b'u fɛ o dɔgɔyara yɛrɛ 34 de o dɔgɔyara yɛrɛ o de cayara sa quoi 34 cayara i sɛbɛla a cayara an ka taa bete ko an ka taa ka fɔ min bɛ tali ko di nkalon tɛ dɛ ayiwa Seydou Konate a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ sigiba dɔ kɛra min ni o bɛ wele ko assise sociale la kosɛbɛ assise sociale des partis politiques i ka dɔn k'a fɔ ko o baaraw ko a bolodara i ka dɔn k'a fɔ o sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ sɛbɛn bolodara i ka dɔn k'a fɔ cakɛda dɔ fɛ min ni o jɔ ko i ka dɔn k'a fɔ étude de Tombouctou intitulé i ka dɔn k'a fɔ étude de Tombouctou kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ o ye cakɛda in jɔ ye nin cakɛda in de ye wulikajɔ k'a sɛbɛn sabati waati na i ka dɔn k'a fɔ u ka cakɛda a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ min ma yɔrɔ min ma i ka dɔn k'a fɔ o de ye Sénégal ye o ye Dakar o ye a fɔba ye i ka dɔn k'a fɔ Nangadef u ka fɔba a bɛ o yɔrɔ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda in na a bɛ o yɔrɔ la olu de ye wulikajɔ k'a boloda k'a ye k'a fɔ ko n'i ye anw ka Mali jamana in ta k'a lajɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden a ka ca kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ 20 millions de Maliens n'o ye maa 20 baɲango k'a ka jan ka taa dɔ fara o kan i ka dɔn k'a fɔ maliden bɛ se o hakɛ ma bi k'a sababu kɛ kabini démocratie daminɛna anw ka jamana in kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ daminɛ dɔɔni min kama a jamana kɔnɔden caman kun ɲɛna k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko Mali ko nin ye a jɔsiraw daminɛnen jaa yira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ démocratie a dabɔ bɛ maa damadɔ kama i ka dɔn k'a fɔ maa damadɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga salo caman de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ u bɛ a dabiri maaw da i ka dɔn k'a fɔ olu de b'u yɛrɛ dilan fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ ka sɔrɔ ka u hakili jigin jamana kɔnɔdenw yala k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin étude in sɛbɛn maliden fanba de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ olu ka kala tɛ ka turu minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u t'a fɛ ka politikimaw yɛrɛ ye u ɲɛna n'i y'a ta k'a lajɛ 100 o 100 k'o bɛ taa i jɔ fɔ maa 42 la maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu b'u fɛ dɔɔni i ka dɔn k'a fɔ k'o tɛ tɛmɛ 100 o 100 maa 34 dɔrɔn a banna o cayara o dɔ bɛ ka b'u ka jama la o cayara dɔ bɛ ka bɔ n teri bolo anw bɛɛ bɔra la o maa 34 yɛrɛ n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ a fɛn b'a la an ka ca a bɛɛ ye Wamani yɛrɛkun sɔrɔ a bɛɛ ta ye Wamani yɛrɛkun o de don koyi o sabu kɛ n'i bɔra la i bɛna balo cogo di ko in b'i di Seydou Konate tiɲɛ dɔnnen don n y'a dɔn Seydou ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye Mali duguw ta k'a lajɛ dugu min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ wele ko Menaka o de ka fisa dɔɔni sabula i ka dɔn k'a fɔ Menakakaw i ka dɔn k'a fɔ ko 100 o 100 la maa 85 olu de bɛ politikimaw fɛ koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra dugu min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Bamakɔ yɛrɛ n'o ye Mali anw fɔba ye a ye ka dɔn k'a fɔ ko yen de ka jugu sabula i ka dɔn k'a fɔ baliden fanba bɛ yen minnu ni olu bɛ Bamakɔ yan a ye ka dɔn k'a fɔ ko politikimaw kɔni ka dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ politiki kun kan k'a fɔ ko n'i y'o yira i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden dɔw la a ye ka dɔn k'a fɔ ko u ko man di u ye sabula i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ u kɛlen tɛ ka kala turu i ka dɔn k'a fɔ politikimaw la ni Bamakɔ taara ka bɔ yen i ka dɔn k'a fɔ ko an ka taa Segu Segu fana o y'an ka dugu ye dɛ Segu i ka dɔn k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen o y'an ka dugu ye 100 la i ka dɔn k'a fɔ Segu ko maa 33 o cayara dɔrɔn de bɛ u fɛ ayi o cayara Segu kɛ o y'an ka dugu ye o cayara o cayara anw dugu an b'a tɔ bɔ kɛ anw bɛ ka dugawu min kɛ manamana ko don a t'o bɔ anw bɛ ka dugawu ni sarakati min bɔ manamana ko de don 34 ka ca anw fɛ yen 34 ka ca aw fɛ yen o ka ca
bele ka do ka fɔ ko Sikaso ka tabla tawdenina i ka do ka fɔ ka tabla Kayila i ka do ka fɔ Tombouctou i ka do ka fɔ ka taa se Kulukoro ani Mopti bɛɛ lajɛlen ma Sebaro i ka do ka fɔ Mali dugu fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dugu dakuma ye ka taa se fɔ Kucalaw ma yala ka fɔ ko ni ye nin dugu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ sondage min kɛra ni o ye dasumuzumuni min ye dasumuzumuni min kɛra a yirala ka fɔ ko ni ye Mali den ta k'a lajɛ kɛmɛ sirada o kɛmɛ sirada la maa 42 dɔrɔn k'o de bɛ o tɛ politikimaw fɛ koyi u bɛ talige ka do ka fɔ maa 34 k'olu dɔrɔn de bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ u kun koyi wa i ka do ka fɔ o maa 34 ni olu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'o caman de bɛ ka do ka fɔ dunda ɲini min bɛ talige ka do ka fɔ yɛrɛkun ɲini na k'olu de bɛ k'o sabati fɔlɔ n'o tɛ ko n'o sabatira waati o waati k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ u nɔ bila. bɛ balo cogo di nka ko ye o de ye n'i bɔra i bɛ balo cogo di ko ye o de ye koyi dɔw bɛ balo politiki de la an ka jamana in kɔnɔ n'a jɔra dɔrɔn olu tɛ balo a dɔw bɛ balo la ne y'o f'i ɲɛna n ko jamana in nafolotigiba a fɛn o tɛmɛna politiki sira fɛ Abu Safinɛ Jara t'u ka sigida la i b'a sɔrɔ a tila n'i y'a sigi 100 i bɛ taa sɔrɔ mun ɲɛ a 90 bɛ a 80 a bɛɛ lajɛlen maa ɲɛnama y'u ka sigidaw la k'o sababu kɛ u bɛ mun tarabaso ka bɔ jamana yɛrɛ kun u bɛ mun suɲɛ n'u ye 100 suɲɛ i bɛ taa sɔrɔ mun ye 10 u b'o tila sigidamaw ni ɲɔgɔn cɛ wa n'u kungo wulila dɔrɔn sigidamaw de bɛ wuli k'u jɔ awɔ min bɛ talige ka do ka fɔ Seydou Konate la a ko a kɔrɔmasiri ye mun ye san 1992 élection kunfɔlɔ minnu kɛra i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ta pourcentage ko la i b'a ye k'a fɔ ko o pourcentage jama o kun ka ca wa k'a dɔn k'a fɔ kabini o tɛmɛna ka ban maa minnu ka do k'a fɔ campagne minnu kɛra o kɔfɛ walima i ka do k'a fɔ élection minnu kɛra o kɔfɛ min bɛ talige ka do k'a fɔ a pourcentage la ko san o san i ka do k'a fɔ élection pourcentage de bɛ ka jigin min ni o bɛ wele ko code de popularité n'o ye ka do k'a fɔ politiquement i ka do k'a fɔ u kanubaw ye a dɔ bɛ ka bɔ u kanubaw la san 2013 in na i ka do k'a fɔ dɔɔni varala i ka do k'a fɔ politiki a bunakun kan 2013 o kɛra sabula i ka do k'a fɔ waati min na i ka do k'a fɔ jamana a nana gwɛlɛya Ibrahim Boubacar Keita i ka do k'a fɔ inshallah i ka do k'a fɔ min bɛ talige Ibrahim Boubacar Keita la a kama i ka do k'a fɔ ko maliden kɔni i ka do k'a fɔ u y'u bolokɔni sin 24 i ka do k'a fɔ ko olu de tun y'u kanbɔ min bɛ talige i ka do k'a fɔ jamanakuntigiya nɔfɛ a yirala k'a fɔ maa ninnu na maa min bɛ i ka do k'a fɔ ni o bɛ se ka jamana i ka do k'a fɔ k'a minɛ k'a jɔ tayi k'a bila i ka do k'a fɔ arayi kan min bɛ talige i ka do k'a fɔ rebelle la k'u bunde i ka do k'a fɔ ko o de tun ye Ibrahim Boubacar Keita o de sababu la min bɛ talige i ka do k'a fɔ code de popularité des politiciens o ye politiciens ka do k'a fɔ u ka fɛ ye a jama a cayara dɔɔni sabula i ka do k'a fɔ kɛmɛ sira dɔ a tun ye k'a fɔ ko maa 70 kɔ o de tun bɛ politiciens fɛ a donni kama kɛrɛnkɛrɛnnen na Ibrahim Boubacar Keita min bɛ talige kabini o tɛmɛna ka se fɔ sisan ma i ka do k'a fɔ an ka n'a bɔ n'anw politiciens don o don i ka do k'a fɔ dɔ bɛ ka bɔ u ka code de popularité la i bɛ talige i ka do k'a fɔ maliden caman de bɛ yen minnu yɛrɛ t'a fɛ i ka do k'a fɔ politiciens u ka se ka na fanga in na bilen i ka do k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi jamana kɔnɔden fanba de bɛ yen minnu ni olu ba mɛn politiciens ye a dɔw yɛrɛ ko k'i ka do k'a fɔ n'i ye politiciens taara jɔ olu da bilen ko campagne ko a bɛna fɛn f'u ye k'u ni kana an siran sa kana an siran sa ne m'a fɔ kana an siran sa min sɛbɛnnen don a b'anw na siran ta nin mais cɛ de tɛ wa n'o tɛ cɛ dɔ bolila ka b'u ka sigida la n ka cɛ a taara jɔ k'a bɛ taa ko dɔ n t'o f'i ɲɛna n bɛ tila k'o f'i ɲɛna n'an jiginna n b'o f'i ye n'o ɲɛfɔ ye ne bɛna min f'i ye politiciens walahi dɔw bɛ yen nɔ u tɛ se ka taa campagne kɛ bilen alors campagne ko aw ka fisa dɔɔnin aw minnu bɛ Bamakɔ yan aw Bamakɔkaw de bɛ campagne komi a caman jigi bɛ aw bɛ t-shirt ni kɛmɛ naani de alors kɛmɛ naani bɔn ninnu o banna koyi est-ce que bɔn d'essence ko yɛrɛ bɛ sɔrɔ bilen o tɛ sɔrɔ bilen o banna koyi Abu n bɛna mun f'i ye an bɛ don min na komi bi aramu a banna dɛ n b'o f'i ye dɛ ayiwa ko sabu ka transition mun n'a filɛ sen kan nin a ye maliyɛnw a y'a ɲɛ yɛlɛ a banna an ma fɔ u ka baara min kɛ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ nka nin y'aw ɲɛ yɛlɛ kuma min n'o tun bɛ fɔ anw ma ninnu y'a yira an na k'a fɔ ko kuma in ko nkalon de don nkalon de don Bayero bɛ yen sisan wa Bayero bɛ k'an dɛmɛ wa dɛmɛba banna wa mais jamana tɛ ka taa nin a bɛ ka taa saraw tɛ ka kɛ wa a bɛ ka kɛ alors mun de jɔn bɛ foyi ma jɔ wa gɛlɛya min filɛ o ye c'est vrai que jamana ta gɛlɛya in bɛ minɛ mais a kɛra cogo o cogo waati min na i ka dɔn k'a fɔ Bayero caman bɛ jamana kɔnɔ ba caman bɛ jamana kɔnɔ olu ka wariw tun bɛ taa yɔrɔ min na olu ka wariw tun bɛ taa yɔrɔ min na Ala ka ni se ye koyi walahi wariw tun bɛ taa yɔrɔ min na Ala ka ni se ye jamana kun Ala wari dama mun sugu an ka jamana in kɔnɔ Abu Safinɛ Jara don tɛmɛn'o la k'u ka fantanw dɛmɛ ka mun ye cakɛdaw k'u dayɛlɛ Ala ayi bɛ tɛ kuma dɔ la n'i y'i sigi ka n ka cɛ ka jabaranin lamɛn fɛnw bɛ miliyariw bɛ kofɔ k'o d'i mɛ Ala t'a dɔn k'olu c'est-à-dire u bɛ di u bɛ kɛ cogo di ten i bɛ yɛrɛ min yɛrɛ nin nka a bɛ taa min n'a fɔ tɔ sera ko nin miliyari hakɛ dira jamana ma f'i yɛrɛ sigilen bɛ nisɔndiya walayi
e b'a dɔn prêt na fɛn du ala da awɔ mais bi nisɔndiya ten awɔ parce que Jaiwa o ye jamana yɛrɛ kanu ala nka maa si t'a dɔn k'a fɔ a miliyari siga t'a la ala k'a ɲɛ ka d'a ma abu ta ni ka segin bɛ kulu ma sani ka segin bɛ gɔni ma n'o tɛ kulu o b'a nɔ la indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ne a ye mun ye ade a kumara abu safinɛ jara a ko an bɛ don min na ko bi anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko o dayɛlɛla anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ nin kana kalo damadɔni bɔ gɛlɛya in bɛ tali kɛ mun ye mercenaires 46 minnu nana sɛlɛ an ka aéroport international Modibo Keita ale kɔnɔna la abu safinɛ jara a donni kama fo ka n'a bila bila i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a dugu ko a jɛra anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mercenaires tɔ tora maa 46 mun ye sɛbɛnnikɛla ko soldaw de dɛ anw de b'a fɔ mercenaires n'a fɔ ka da ka da sɛbɛnnikɛla ko soldaw nka ne de b'a fɔ ko mercenaires i y'a faamu mercenaires 46 in abu safinɛ jara kibaruyaw kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko sini n'o bɛɛ bɛ alamisa ma e ko maa ninnu u tɛna taa jɔ mun ye an ka kiiritigɛlamakaw ɲɛkɔrɔ wa u ka ko in an fɛri a bɛna laban cogo di siga t'a la ko sini ko bɛna taa jɔ kiiritigɛlamaw ni ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an fɛri mun n'a bɛ anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ an fɛri mun n'a bɛ tali kɛ mercenaires 46 kan abu safinɛ jara ni hakili b'a la ninnu kɔni u minɛna an ka jamana a kɔnɔna la kabi juillet kalo tile 10 san 2022 o kɔnɔ a ko i bɛna ye k'a fɔ ko bɔkabin kɔni o cayara yanni ka segin o cayara Mali yɛrɛ kɔnɔna la a ka ja ka taa fara min ye Côte d'Ivoire o kɔnɔna kan wa maa caman bɛ o i da don kisa in na nka an bɛ don min na ko bi abu kibaruya kɔni y'a jira k'a fɔ ko alamisa don n'o ye sini ye siga t'a la ko mun ye nin mercenaires 46 u bɛna taa jɔ an ka kiiritigɛlamakaw kɔni u ɲɛkɔrɔ a b'i n'a fɔ abu safinɛ jara n'u jɔra kiiritigɛlamakaw ɲɛkɔrɔ siga t'a la e k'u tɛna taa mun ɲɛ 31 ka to o fɛtɛ u ka so wa sabu kɛ u ka ko bɛna kɛ cogo min na abu safinɛ jara a ko a bɛ kiiritigɛlakaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko nin bɛna kɛ assise spéciale ye assise spéciale mun na an ka kiiritigɛlakaw bɛna a sigi sen kan o sabu kɛ a ma dogo maa si la k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen in na mun ye délégation belebele o bɔra mun ye Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la fɛn mun ko fɔra Alassane ɲɛna n'a kun kɛlen bɛ ka muruti fari k'o bolo da abu safinɛ jara Alassane kɔni ye an bɛ don min na komi bi e ko a ma sɔn wa o sabu kɛ a fɔra mun ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko nin ye gɛlɛya de ye gɛlɛya mun n'a bɛ jamana fila ani ɲɔgɔn cɛla la Mali ani Côte d'Ivoire u k'an yɛrɛ dama to an k'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ abu safinɛ jara mun ye Alassane Dramane Ouattara a donni kama a y'i tulo kɛ a mɛnbaa ye nka an bɛ don min na komi bi dɔgɔkun tɛmɛnen na mun ye Alassane Dramane Ouattara ado abu safinɛ jara a ye délégation belebele wuli ka bɔ Côte d'Ivoire jamana la ka na an ka jamana kɔnɔ a ko délégation in na i bɛna ye k'a fɔ ko ministre mun bɛ yen n'o bɛ défense kunna Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔ n'an k'a ma ko Tɛnɛ Ibrahim Ouattara o tɛ Alassane yɛrɛ douane ye wa abu safinɛ jara i bɛna ye k'a fɔ ko maa min yɛrɛ bilalen bɛ ka fɔ ka bɛn o don anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tɔgɔ masakɛ o ko fɔ ale fana ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen n'o bɛ Robert Dissé ko fɔ a donni kama a tun bɛ kɛnɛ kan abu safinɛ jara sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔkun tɛmɛnen na a b'i n'a fɔ jamana fila in u bɛnna fɔ la k'a jira k'a fɔ ko mun ye basigi ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan o jamana fila in Côte d'Ivoire ani Mali basigi bɛ se ka na a bɛɛ lajɛlen o kɔnɔ cogo min na teriya mun n'o kun bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ abu safinɛ jara teriya in ni kura o bɛ se ka fiyɛ a la cogo min na wa mun ye a b'i n'a fɔ bɛn kɛra a kan kura ye abu safinɛ jara k'a jira k'a fɔ ko mun ye bɛn basigi o bɛ na anw ka jamana kɔnɔna la siga t'a la a b'i n'a fɔ ko bɛn kɛra o kɔrɔfɔ in fana o kan o de hukumu kɔnɔna la mun ye bɛn kɛra a kan fana k'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana kɔnɔden fila in n'o bɛ Côte d'Ivoire kaw ko fɔ a ka ja ka n'a bila mun ye malidenw na ni jamana kɔnɔden fila ninnu ka laɲini ko u bɛ na olu ko o ta ba la an yɛrɛ bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'an k'a ma ko CEDEAO abu safinɛ jara ko CEDEAO kɔni ko bɛn kɛra kan k'a fɔ ko u bɛ na mun ye jamana kɔnɔdenw ka laɲini ko o ta ba la abu ka ɲɛsin nin bɛnkan in bɛɛ lajɛlen ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye nin mercenaires 46 ye a dogolen tɛ maa si la k'u ka ko a bɛ anw ka kiiribon kɔni a b'olu ka tabali sanfɛ a bɛ nin na waatinin kɔni u bɔ o de hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin mun ye Côte d'Ivoire ka délégation belebele ma an ka jamana kɔnɔna la abu safinɛ jara ka n'a jira k'a fɔ k'u jo t'a la o de hukumu kɔnɔna la an ka kiiribon maaw n'o bɛ an ka juge ko fɔ olu kɔni ye nin assise spéciale k'a sigi k'a bɛna sigi sen kan sini alamisa ka ɲɛsin mercenaires 46 in ka kisa ma sɛbɛnnikɛla ko a ko hakilila jiginna i bɛna ye k'a fɔ ko nin mercenaires 46 in u minɛlen don an ka jamana kɔnɔ kabi juillet kalo tile 10 abu safinɛ jara ninnu de bɔra mun ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka n'u sɛlɛ an ka aéroport international Modibo Keita la o ma an ka jamana marabagaw k'u ladɔnniya a donni kama abu safinɛ jara an ka jamana marabagaw ye tɛgɛ k'a ta ka da u kan k'a jira k'a fɔ ko mercenaires don ni hakili b'a la mun ye uti kalo waati an ka jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko ninnu kun nakun ye kana dangare an ka fanga la n'o bɛ transition fanga o kɔfɛ abu
safna jara ka damina adoni ngama foko na bila ibina ka foko manu ngo ni manade depo otra ka daw kwa atu bla munye anwa kasobo okono ako ma kunye ma binani ane kononto yin ngamu ye wuli ka jo kera chesiru okera ko sabga anwa jamana nye jamana ye abu safna jara munye aminyine musowula so saba muno okumbe munye mercenaire binani ane kononto ina awol kono bla la kataso abeni ngana wati ni bo sabani ngala ko akoni ye ko indete mina kalaje kabi ko indamine anwa jamana marabako ya ira ko farkaula sigata la ko minye laini chama ko o make soro fenye ko sabga munye fen chama be abu safna jara o fen nun ku jengale hundo kanya shini mercenaire binani ane kononto nga nalima anwa jamana kono ga doni ngama munye ko far marabako yu klo jakanga kuma reme abu safna jara kaira ka fo ko nin nana sada ko nun nana sada ira kono la sans délai abu safna jara sans délai akamdom na ko bi e ko sans délai e ko amage akara délai mi jay délai le délai que tu veux akarode sans délai est devenu le délai que akara 1000 délai abana 1000 délai akarode abu amoni me dom na ko bi kiboro ko na ira ka fo ni mercenaire binani an woro munu banga jamana kono shini alamsa sigata lo bina ta jomunye kritikala ko ni olu nya horo ngo kisa na bina ke tumna o fana no okera o kuna funu la kuma ba ano banege ma ko la se di manoma kuna fana flani anya sabaka bo eni pana ale kona la sabani ngala to de ade abu ibunya obala peut-être bi do de ke ka do ka fo ala ka jisma ken ngoy vura ni me talge ka do ka fo le soir de bamako la ne ba sama ka gerna agere la ya jara la ja ale ka sebe la jango di ka do ka fo anga ta mondoro mondoro ka do ka fo ni yedugu mi ka do ka fo ni abe mopti mara kono mi me talge ka do ka fo le fama o be talge ka do ka fo anga mali armée la a succès ni succès te fly ko armée ko aye o ken sabla ka do ka fo bamanji jekulu mi be ni o be wole ki ka do ka fo le katiba ansadin de masina ay ka do ka fo ko ma do be o kono munu ni ka do ka fo olu ye katiba de masina ka do ka fo ko yo o bla ni amba wole to kana ko les déserteurs mi me talge ka do ka fo jadisi ma do la katiba de masina twala u ye ka do ka fo katiba de masina u yo bla peu mi me talge ka do ka fo anga armée la ka fara olu kan sa ka do ka fo wuli ka jo ni o ye patrouiller o baro be se ka sabati to na ka do ka fo mondoro o mara kono o te katiba serma alete katiba serma chokoroba nokole ni nga mo koyidi Amadou Koufa ima flide katiba serma abe o kele ale chokoroba nokole ni nga aka mo ka mun marfa bla ala mi me talge ka do fo la jala armée so ye la jara ka do ka fo la akui ka do ka fo les forces armées maliennes ka do ka fo ko ye neutralisation ko yo ke la uti dore mi me talge ka do ka fo jadisma ma keme chamana me ka do ka fo atanzigoro ma chama ka do ka fo ko yo lu fa mi me talge ka do ka fo la jara la akui ka do ka fo ko ni mondoro secteur ta laje mondoro ni yura mi ka do ka fo ni jadima ka do ka fo unya da ro do mi me talge ka do ka fo jadima ubita nye adan yore na mi me talge ka do ka fo forces armées maliennes ka do uye asabati jadima ma tan sigiro ma chama ka do ka fo ko yo lu fa mi me talge ka do ka fo uka matrolu la uye ka do ka fo uka kelege marfo ni ka do ka fo uka fengolo ka do ka fo armée ni bela jeli ka do ka fo ka détruire mi me talge ka do ka fo jadima ma do be munu ni ka do ka fo olu yu ka do ka fo uka jadi walea yo o dabla peu ka fara ka do ka fo onga armée ka la ka fo ka do ka fo secteur mi ni uye mondoro ya ye ka fo ko armée sera ka succès nyana ma bake yore na sababu so la ka do ka fo mamunu be ka do ka fo ni uye katiba de masina no mabla fo katiba serma nu yo ka do ka fo ni uyo bla ni metalge ka fara onga armée ka de kara sababu ka do ka fo ulu kara kalamene bi ke kalamene ka bla onga armée nye ka do ka fo jadi ma ube wo kono we ka do ko ulu yer da man de klara kata u tonyo yira ka do ka fo ko o de kara succès dai amu bunde metalge onga armée kuma ka do ka fo o mingele fleni jara armée kusobe sabula ka do ka fo akara occasion akara sababu mi ngono nana ni armée sere ka do ka fo ma kebe chama ni metalge jadi wale mo la ka ulu fa ni metalge ka do ka fo uka matrolula yo be ka keleke ni minamunu ye chama de be ka do ka fo ulu détruire sabula ka do ka fo armée nana barake ni minanye minami ka do ka fo ni obe wolo ko aviation nana ka do ka fo ka isoro kelela ni metalge ka do ka fo panguru kon ki ka do ka fo ayo wuli ka jo ka sebe boloda ni ka do ka fo mondoro ale secteur kono ila ka fo don tebano na ni yeni ndugu inda ka laje mondoro na be ka do ka fo mopti mara kono na ila ka fo don ja tebano na ay ka do ka fo sa ani wati kami be ka do ka fo mondoro ni metalge jadi wale mo ulai
ka do fo ukumi chani taka anga kain ka segre sabre ka do fo mondoro yoro do ka do fo abe fo yoro mi mako zone stratégique nya do ka fo o yoro mi ka do fo ni o jadi ma unye da yoro do saka ani wati beledere na mi metalike ka do fo kamikaze lo mi metalike ka do ka fo ube bamu munundo ka do fo dugu jugoro nunu chama de kumita ka do fo ka anga soro sila ko segre mi ni ka do fo abe ke mondoro o secteur ko mondoro secteur oni ya takalaja do temeno na ko armée re ama perti chamange ayoro la wallahi ka do fo jadi ma ukumi tre ukumi a maîtriser sabula do temeno na anga armée na kumfura pa ka do fo o ya soro armée uba ka ka do fo gwela u chamanye milango gwela u ka do fo ka seni ko ro ye armée ko ni ka do fo ko ukumi u yere nyini armée wati mele ko mi bi ka do fo armée akoni keme ka wuli ka jo ka sebe boloda mi metalike ka do fo ni secteur ngono ay ka do fo armée ayo wuli ka jo ka sebe boloda ka do fo wuli ka jo anoya wuli ka jo ka do fo akaseka sabati jadi ma munu be ka do fo ni olu be katiba serment ko ka do fo olu ma damando de be munu ni ka do fo usira na kele afinye ka do fo ka dana ka ta onga armée ka do ubola ka je ka baraka ubola de ay ni ma abla abu sabna jara bitalla ni ma abla sikata la armée bila talla abitalla hara shibullo munu flaga marfa abla munu ya abla ni wallahi shibullo munu ka de Note, armée kuma ni bega c'est tout c'est fini wallahi. Bidi mi me talike ka do ka fo la yala. Puis ka do ka fo mamunu fle ni ka do ka fo ni obe talike jadi mawla armée. Mondoro ka do ka fo a secteur bela de me akalama ka fo ani Burkina ukasu. Ka do ka fo don temeno na nu kunye chani ka anga mawkun. Ka do ka fo ku kuma boli ka ta Burkina. Yenda tura. Do me ko me bi. Burkina ka do ka fo oni Mali armée olu fana kede ku polo di nyama. Ni me talike ka do ka fo ka seka jadi maw ku koro. Ni me talike ka do ka fo Burkina ale secteur la. Ni ya ta ka laje bi. On a problème kono ina fo Mali o de sababu la ikado ka fo au kan nyemo na manya ka fo ko ye coup d'état ke dans coup d'état ikado ka fo ko u kan mo sona ku bolo di anga moma la sai ikado ka fo anga je ka barage ni metalike ikado ka fo daw anga ushwa ikado ka fo jadi wale ammo nyana ba ikado ka fo fatirpa ni o ye la jere aku ikado ka fo ame wati na ko mi bi ame ko ni keme ka wuli ka jo ka sebe sabati ni metalike ni secteur na ni o secteur de mondore am mondoro ko nan dara bi ikado ka fo ko ni la khanati flaye abe mondoro kabla ka do fo armée keme ka wuli ka jo ka sebe boloda katiba serment a chede chama de be munu ni ka do fo ye katiba serment yo o bla peu da frango armée chedonga la se ka do fo anga je ka barake asifle ayemi mo ka do fo le soir de bomu ko no la yo jora la jon ka sebe ndo bete armée abe wuli ka jo la ngenenka tabarika ye tabarika ay mo armée monte en puissance abu mu ye monte en puissance ere la armée era de puissance armée puissance ay mali armée may bide armée de puissance am domna ko mbi monte en puissance fama kanime anyo dansago an era de puissance régime temeno na yeni ngmame ni alors an era de puissance armée era de puissance che mena mi fie armée era tala minadi abana wallahi alors me ka kule jamani munu sura sula do reto abe adamande ngelindi minno do an yɛrɛ ka Faransi siɲɛ tatɛw anw jolen no cogo min na anw yɛrɛ ka lakanabaw jolen no cogo min na abu n'i ye maramafɛn ɲuman ɲini ka d'u ma i b'a da minɛ yan fɔ abu abana o b'u disi la bɛɛ surasiya bibi na kɛlɛ tɛ n'a fɔ fɔlɔ ta ayi ɲuarili t'a la bilen ka ɲɔgɔn ɲuari n'a fɔ i bɛ ka wolo o t'a la dɛ ayi o kuma t'a la i bɛ ka toto bɛlɛ o t'a la bilen dɛ fini sa o banna donc ni minɛn tɛ yen armée tɛ yen a banna ni minɛn bɛ yen maintenant armée bɛ yen a lajɛ alors e ma faama k'a mɛn ko maa tan maa mugan an ka armée la k'o tora ayi o dabilara a mɛnna yɔrɔ ayi non plus de 2 ans maintenant yɔrɔ awɔ wala ɲɛna ayiwa nka fɔlɔ faamajuguw taara ka bɔ yen a bɛɛ tun tɛ ɲɛfɔ yɛrɛ ayi a bɛɛ tun tɛ se ka ɲɛfɔ maa mun kun bɛ sa a bɛɛ tun tɛ se ka ɲɛfɔ n'a bɛɛ kun ɲɛfɔra a tun bɛ kɛ baara ye bɛɛ ka cɛ i b'a sɔrɔ ko deuil national awɔ deuil national ka taa kasifu kɛ kasifu a bɛ ka mɔgɔw denw bila janfa kɔnɔ ala ka ɲɛ ka d'a ma abu hali bi an bɛ taa sɔrɔ de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye n ye Yusufu Konate a kumara a ko Bakari Togola na ale ko fɔra a ti dɔɔnin don da wa a ta ale ko fɔ Abu Safinɛ Jara Bakari Togola a ka procès sɛbɛnnen kɔfɛ ka bɔ yen ko nin tɛ Bakari Togola nin tɛ a kuma fɔlɔ ye jama kɛnɛ kan wa a ko mun ye Bakari Togola
akoni akumada de Bakari ya ira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ye gɛlɛya sɔrɔ engrais ko la ɲinɛ san kɔnɔ k'o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ k'o sababu kɛ baara in kun ka kalifa maa minnu ma Abu Safinɛ Jara k'a ma di o tigi ma dɛ maa mun tɛ engrais ko k'a ɲɛdɔn Abu Safinɛ Jara ne ye engrais ko ta ka kalifa o ma siga t'a la sɛnɛkɛlaw b'u sigi ni gɛlɛya ye Bakari kumara Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko mun ye APK mu a ɲɛmaa kɔrɔ n'o ko fɔra a tɛ Bakari togo la a tɛ ale ko fɔ wa a ye dɔɔni d'u da Abu Safinɛ Jara a kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ye gɛlɛya sɔrɔ mun ye 2022 o kɔnɔ gɛlɛya in kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn caman ko o donna a kɔnɔ a ko Bakari togo la a ko a ye nin kɔrɔfɔ k'a fɔ kɛnɛ mun kan a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Bakari togo la Abu Safinɛ Jara mun ye yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko Ɲamana n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ ale ye Bakari togo la a ka dugu ye wa a sigilen bɛ o a ka foro dagabana foro bɛ Bakari togo la bolo nin yɔrɔ kofɔlen n'o bɛ Ɲamana kofɔ Abu Safinɛ Jara nin ye laadala ko ye Bakari togo la ale fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko san o san n'a ye kaba kɔni k'o sɛnɛ Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la i bɛna ye k'a fɔ ko Ɲamanakaw de bɛ bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu u bɛ taa fara Bakari kan ka kaba in kɔni n'a a kan waatiw sera Abu Safinɛ Jara u b'o baara k'o sigi sen kan Abu Safinɛ Jara sɛbɛnnikɛla ko ka ɲɛsin o baara mun ni Ɲamanakaw y'o o sigi sen kan Abu Safinɛ Jara ko a kɛra doya kun tɛmɛnen kɔnɔ la o hukumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko Bakari togo la dankɔrɔba in ye a kumara dankɔrɔba in kɔni a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi gɛlɛya mun n'o taara ka sɛnɛkɛlaw k'u sɛgɛrɛ ani mun ye kalata mun bɛ yen n'o bɛ zone d'animation de l'espace rural damuso kuma n'an k'a ma ko Zahir ale ɲɛmaaya ɲini mun ne gɛlɛya o b'o kɔnɔna o la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Sikaso mara kɔnɔna la Bakari togo la a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔ Abu Safinɛ Jara mun ye Bakari togo la a ye dɔɔni don an da a kumara dɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Ɲamanakaw ka a bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Ɲamanala lamini bɛɛ lajɛlen maa ma de bɔra ka na ale Bakari togo la ka na ale dɛmɛ a kungo la Abu Safinɛ Jara n'o b'a ka kabakan kofɔ k'a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma Bakari togo la a ye dɔɔni don da Abu Safinɛ Jara dankɔrɔba in a kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye hectare 10 Abu Safinɛ Jara o bɛ se k'ale Bakari togo la n'a ka denbaya k'o balo k'a kɛ hectare k'a cɛrɛtɛ Abu Safinɛ Jara k'o t'ale Bakari togo la kelen ko ye bilen koyi o ye Ɲamanaka bɛɛ lajɛlen Ɲamana lamini bɛɛ lajɛlen ko o y'olu ta ye wa siga t'a la k'o ye fasoden bɛɛ lajɛlen ta ye maa ma b'i yɛrɛ dɔn k'i ye maliyɛn ye k'o ye bɛɛ lajɛlen k'o ta ye hali bi Bakari togo la a kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye foli ye k'a b'a ta ni ka ɲɛsin mun ye Ala ka ɲini Amadu Tumani Ture la Amadu Tumani Ture ATT Abu Safinɛ Jara maa mun n'o ma kunun dɔn bi man ka fɔ o tigi ɲɛna dɛ mun ye Bakari togo la a y'a yira k'a fɔ ko waati mun na Ala ka ɲini Amadu la ko Amadu taara Kumantu ni hakili bɛ Kumantu Amadu taara ye don mun na siga t'a la ko Amadu ye foli ta ni ko Kumantukaw k'u sɛgɛrɛ Amadu a n'a a furumuso n'o bɛ denba ɲuman kɔ fɔ Madame Ture Lɔbɔ Tarawele Abu Safinɛ Jara k'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye kaba sɛnɛ siga t'a la k'u bɛna don ba la wa mun ye lakanabaliya fana k'u bɛna don lakanabaliya u bɛna o furan ka bɔ mun ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara Bakari togo la ko a ko k'ale tɛ fitiri wale Bakari togo la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ transition marabagaw ko fɔ k'ale bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ o sababu kɛ Asimi Goyita k'a ye hakilinata mun ta walasa mun ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na sɛnɛ k'o ka kɛ ko Asimi ye wulikajɔ caman k'o kɛ Asimi ko engrais ko a kana tɛmɛ ko 2,500 o sanfɛ ko Asimi y'o baara k'o sigi sen kan nka Bakari togo la a y'a yira k'a fɔ ko o engrais mun n'o o bɛ fɔ 2,500 Abu Safinɛ Jara k'o kɛra Makan Goya ye mun ye sɛnɛkɛlaw bolo Bakari togo la ka fɔ la a ko mun ye maa minnu ni baara in kan ka don olu ma olu kan ka taa engrais ka taa tarabaso diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na sɛlɛ mun ye sɛnɛkɛlaw kan ko ni baara kɔni ma don olu ma kan ka sigi n'a ye k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw bɛ gɛlɛya kɔni k'o sɔrɔ engrais sɔrɔli ko a bɛ kɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye ko o hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ɲinɛ sɛnɛkɛla caman y'i bolo da i kunna ka wala de k'o fɔ k'o sababu kɛ engrais ko gɛlɛya k'o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Abu Safinɛ Jara baara in kan ka kalifa maa minnu ma k'a man ka kalifa olu de ma Bakari togo la a y'i da kɔni ka a don la kosɛbɛ Abu Bakari togo la a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi ale Bakari togo la siga t'a la ko mun ye engrais ko gɛlɛya fɛn fɛn n'o b'an ka jamana in kɔnɔ baara in kan ka kalifa maa minnu ma a kan ka di maa minnu ma olu kan ka na engrais k'o di sɛnɛkɛlaw ma Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko baara in ko a ma di olu de ma n'a dun ma di o tigiw ma ko siga t'a la ko gɛlɛya ko o bɛ ye a kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔden Bamako ale kɔnɔna la mun ye sɛbɛnnikɛla ye o de Yusufu Konate i bonya o b'a la a Bakari togo la i caman walayi dɔɔni don da dɔɔni don da a ye tiɲɛ fɔ yan dɛ wulibali don a ye tiɲɛ fɔ dɛ prix min fɔra engrais la awɔ n'o ye 2,000 ani ko 2,000 ni joli 500 awɔ nka engrais sanna presque ɲinan 9,000 wa 10 9,000 k'a daminɛ 8,000 na ka yɛlɛ walahi
a ma se ka jigin e pourtant jamana kuntigi décret ta k'a fɔ a kan ka feere a fɔra mais mun a ma se ka jigin ala o baara dira maa minnu ma angara ko inte bila ko ka jɔ k'u ɲininka bɔgɔ jɛ a tɛ bila ko angara ko yan angara ko inte bila dɛ kuncɛ fiyewu n'u ma angara ko ye angara ko inte bila dɛ abu an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na nin waati na to min muru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji ko ɲuman ni ale wɔrɛda la wele sira sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na o de 76 33 43 03 n bɛ segin a kan 76 33 43 03 nin waati na mun ye jalo kɔfiri lasi jalo an bɛ foli lasa ma mun ye ko ɲuman ni wɔrɛda ale sugu yɛrɛ kɔnɔna la n'an y'ale fo sa adama sanogo dafi mɔdi an bɛ foli lasa ale ma ko ɲuman ni dugumala la isu tɔgɔ la an ka technicien isu sogo tɔgɔ la nin waati na adama sanogo dafi mɔdi an bɛ foli lasa ma abu hali bi sirajanta ma an ka taa bidi ka dɔn k'a fɔ sirajanta ma an bɛ tɛmɛ ni a ye a gosi k'a dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye min ni o ye indépendant ye soir de Bamako soir de Bamako k'a dɔn k'a fɔ n bɛ don ni a ye u ko di soir de Bamako k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon tɛ nouvelle horizon lajɛ a bɔlen bɛ nouvelle fɛ nouvelle horizon k'a dɔn k'a fɔ an bɛ to ɲininka lemanaw fɛ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin ye nouvelle horizon ye ale don a tɔgɔ Toguna A Tarawele ale ka sɛbɛn don kosɛbɛ Toguna A ko i k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Maruko Baru n y'a dɔn k'a fɔ Baru Kolondigi kabini i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in ni o ye docteur Umaru Maruko Baru k'a dɔn k'a fɔ Kɔlɔnjɛbakaw ka dankelen Baru docteur Umaru Maruko Baru tunna min k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele Sadi don ale ɲɛma don o don min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Maruko la a yirala k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la kosɛbɛ docteur Umaru Maruko i k'a dɔn k'a fɔ a tununa awɔ a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɔɔw ye kunnafoni caman fɔ o kɛra dɔw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ jamana a fa dɔw fɛ tiɲɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a n'a ye Europe kɔnɔ kosɛbɛ dɔw ko ko Umaru Maruko k'a dɔn k'a fɔ ko a n'a ye hali Asie kosɛbɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Maruko la a bɛna fɔ a b'a fɛ ka bɔ a ka daden kɔrɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Maruko a yirala k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Maruko ko a tɛ Putini ka jamana kan Russie awɔ Baru bɛ yen Baru taara koyi a taara dɛ Baru taara nka ale tan dɛ taa cogo dɔ in na dɛ jumɛn maa bɛ se ka taa Russie nin dugu in na tan n'i ma taa avion na Baru m'a fɛ yen na k'ale tɛmɛna ka bɔ yan ka tɛmɛ Mauritanie ka tɛmɛ Niger ninnu fɛ yan a banna min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Maruko a k'a dɔn k'a fɔ kasara dɔ bira ale kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ dɔ o kɛra waati tɛmɛnenw na min n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko panel de haut niveau min n'i k'a dɔn k'a fɔ panel de haut niveau maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ko ko u ye démocrates ye minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye u yɛrɛw ka fɔ la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ mouvement démocratique la i n'a fɔ ka démocratie ka se ka a sinsin anw ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ talikɛ démocratie kɛlɛ kɛlɛ min ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ mars kalo tile 26 san 1991 waatiw la i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ olu de ye lajɛrɛba dɔ labɛn lajɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra centre international de conférence de Bamako n'a bɛ wele denmisɛn kuma la CSB o baaraw sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛba in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in yɛrɛ labɛn kun bɛ maa min fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o de ye parti Adema n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Adema ni Kɔrɔni min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti africain i k'a dɔn k'a fɔ pour la solidarité et la justice n'o ye Adema PASG i k'a dɔn k'a fɔ ko baara in a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ avril kalo tile 2 san 2022 la centre international de Bamako i k'a dɔn k'a fɔ a baaraw o kɛra o sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ nin lajɛli na Umaru Maruko i k'a dɔn k'a fɔ ale ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye o kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu u sɛbɛn gɛlɛyara sabula i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni Umaru Maruko a ye a sarada don tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya nin lajɛrɛ in sɛbɛn ko a ma kɛ sababu ye Umaru Maruko a ka duuru don fiɲɛ dɔ de min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Maruko la a ye k'a dɔn k'a fɔ a ko a kɔrɔfɔ in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ a ko ale bɛ kɔrɔfɔ ta koyi i k'a dɔn k'a fɔ ka kɔrɔfɔ ta k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma Mali k'a dɔn k'a fɔ maliden cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye parti Sadi ta k'a lajɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka parti Sadi i k'a dɔn k'a fɔ ko parti dɔ min ni o ye parti d'opposition ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛna opposition ta i k'a dɔn k'a fɔ ka Ngwara k'a ta ka transition k'a sɛgɛrɛ Umaru Maruko i k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan a ye nin kɔrɔfɔ u fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka Ibrahim Boubacar Keïta k'a ka fanga k'a dafiri i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu cɔla jɛkulu min ni o bɛ wele ko comité pour le salut i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ CNSP comité pour le salut walima comité national pour le salut du peuple comité national pour le salut du peuple i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ comité stratégique M5 o cɔla
nunu de farala ɲɔgɔn kan ka fɔ min bɛ talikɛ Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga k'a dafiri o ma ka fɔ maa minnu filɛ nin ye ni olu kɛra sababu ka fanga in k'a dafiri ale ma fɔ k'a fɔ a bɛ Laji Burama fanga fɛ dɛ ayi ka fɔ jɛkulu minnu ni olu jɔ fɔlen filɛ nin ye ka fɔ ni olu bɛ ka fanga in k'a mara nin waati in na ka fɔ olu b'a fɛ ka olu bɔ u hakilina kan olu b'a fɛ ka fɔ parti sadi ka bɔ a hakilina kan parti sadi dun ka hakilina ti dɔwɛrɛ ye min bɛ talikɛ ka fɔ jamana a mara cogo ɲuman na i ka dɔn ka fɔ démocratie a bɛ se ka sinsin cogo min na jamana ka dɔn ka fɔ a bɛ se ka don i ka dɔn ka fɔ minɛ cogo ɲuman kɔnɔ cogo min na o ye olu ka kɛlɛ ye kabi ka dɔn ka fɔ démocratie a sinsinra kabini ka dɔn ka fɔ olu de kɛra sababu ye min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ Musa Tarawele ka jagoya fanga ka dɔn ka fɔ k'a dafiri cogo min na olu y'o wuli ka jɔ k'o kɛ o kuma ka dɔn ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ nin waati in na liberté d'expression ni ka dɔn k'a fɔ ko ka o tigɛ maaw la a ye ka dɔn ka fɔ ko o kɛ man di Umar Mariko a ye kɔrɔfɔ caman ta koyi kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ cani min ni a kɛra ka dɔn ka fɔ dugu dɔ la n'o bɛ wele mura i ka dɔn ka fɔ don tɛmɛnenw na Umar Mariko i ka dɔn ka fɔ a ye kɔrɔfɔw fɔ ka taa se fɔ olu bɛɛ lajɛlen ma Umar Mariko i ka dɔn ka fɔ a donni kama kɔrɔfɔ a tun bɛ a bolo a ko i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye anw ka Mali ta k'a lajɛ i ka dɔn ka fɔ faaliw bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ min bɛ wele k'i ka dɔn ka fɔ exécution sommaire n'o ye ka maaw da k'u kantigɛ a i ka dɔn ka fɔ ko o baaraw bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ incendies la n'o ye ka duguw k'u jeni jigiɲɛw k'u jeni min bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ kulukulu la k'a ka jan ka forow k'u bɛɛ lajɛlen jeni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ anw ka jamana in kɔnɔ o kuma i ka dɔn ka fɔ a donni kama bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o y'a sɔrɔ armée kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda k'a bɛ i n'a fɔ Umar Mariko a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ ani armée bɛ ka baara minnu kɛ a ka dɔn ka fɔ u bɛ ɲɔgɔn contre la u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ koyi Umar Mariko a ko i ka dɔn ka fɔ ko nin ye a san dan ye min bɛ talikɛ anw ka jamana in na a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ka jan i ka dɔn ka fɔ ko maaw bɛ ka taa otage la n'o ye i ka dɔn ka fɔ ka bagabagaliw ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni olu kɛra sababu ye ka démocratie k'a sinsin anw ka Mali fasoba in kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ ko gɛlɛya taa bɛ ka olu sɛgɛrɛ kuma ko ye taabolo minnu ni olu tɛna jɛn ni o ye kuma i ka dɔn ka fɔ maa minnu ni u bɛ Mali kan k'a mara bi i ka dɔn ka fɔ ko taabolo min ni u bɛ u bolo i ka dɔn ka fɔ u b'a fɛ ka bɔ u taabolo kan hostilité ni o ye i ka dɔn ka fɔ hinɛ k'o ye anw ka Mali jamana in ye min bɛ talikɛ respect des aînés n'o ye i ka dɔn ka fɔ kɔrɔ bonya i ka dɔn ka fɔ ko Mali jamana o y'o ye i ka dɔn ka fɔ ale yɛrɛ Umar Mariko min filɛ nin ye i ka dɔn ka fɔ waati dɔ la gɛlɛya taara ka ale sɛgɛrɛ fanga min ka dɔn ka fɔ ni u bɛ an senkɔrɔ nin waati in na i ka dɔn ka fɔ u taara k'u bɛ taa dangari ale la fɔ a ka so olu ye waleya min ni a tɛ bɛn i ka dɔn ka fɔ démocratie a kɔnɔna na nin kɔrɔfɔw ka ca kosɛbɛ Umar Mariko a ye ninnu bɛɛ lajɛlen sarada nka an bɛ waati min na komi bi Umar Mariko a yirala k'a fɔ waati min na gɛlɛya ye a sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ a ye anw ka Mali jamana a y'a bila koyi Umar Mariko an bɛ waati min na komi bi a yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la koyi a bɛ ka dɔn ka fɔ ko a ye jamana a y'a cɛci min bɛ talikɛ Europe jamana dɔw la a y'olu kɛ koyi min bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ an bɛ waati min na komi bi ale Umar Mariko i ka dɔn ka fɔ ko wa ale bɛ Russie la baro bɛ yen a bɛ Putin fɛ yen a bɛ yen baro Umar Mariko a ko waati min ka dɔn ka fɔ a sera Russie la a ye Russie faamaw ko u ye ale bisimila koyi min bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ bonya ani karama la a ka dɔn ka fɔ ko o temps bɛ k'ale sɛgɛrɛ an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn ka fɔ Russie la min bɛ talikɛ Umar Mariko la a ko i ka dɔn ka fɔ Russie faamaw ale fana ani u kumana koyi min bɛ talikɛ dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ se ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ cogo min na a ko i ka dɔn ka fɔ ale tɛ hasidi ye ale tɛ i ka dɔn ka fɔ jamana in contre la ale ka boli ka bɔ a kun tɛ k'a fɔ a tɛ jamana in fɛ koyi min bɛ talikɛ Mali a kanu na i ka dɔn ka fɔ Mali a hinɛ bɛ ale la koyi o kuma i ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛ ni dabali fɛn o fɛn bɛ se ka tɛmɛ tigɛ i ka dɔn ka fɔ Russie ɲɛmaaw fɛ Umar Mariko a ko ale y'o bɛɛ lajɛlen ta k'o sarada walasa i ka dɔn ka fɔ u bɛ se ka Mali a dɛmɛ cogo min na walasa gɛlɛya min ni a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na Mali a kana kɛ dugu ye dugu min ni a bɛ fara fila ye n'o ye i ka dɔn ka fɔ indivisible Umar Mariko a ko i ka dɔn ka fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ jamana in ka dɔn ka fɔ a kanu min bɛ ale la i ka dɔn ka fɔ kɔfɛta in kɔrɔ t'a jira k'a fɔ ale tɛ Mali in fɛ koyi ale bɛ Mali fɛ koyi wa don nataw la i ka dɔn ka fɔ ale bɛ se ka na anw ka faso in kɔnɔ min bɛ talikɛ politique baaraw la k'a boloda ayiwa baro ka discours ka ɲi a ka ɲi ten a ka ɲi ten baro kumana a ka ɲi ten a kuru ka da waati k'a fɔ discours a ka jan kosɛbɛ waati bɛɛ k'an da an tɛgɛ ma Toguna A Tarawele ale ka sɛbɛn min ni a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ Abu mun ye Toguna A Tarawele Nouvelle Horizon baarakɛlaw bɛ foli la su bɛɛ lajɛlen ma ka limaniya bɛɛ lajɛlen fo n'o tɛ baro politique ka discours ka jan kojugu an ka bila yan o sabu kɛ a ye nin bataki in ko ci nin dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔnɔna la siga kɔni t'a la an ka hakililaw ka ɲi ayiwa a hakililaw ka ɲi ayiwa jamana ko tɛ jamana ko don maa tɛ se k'i ba i faso la i mana taa kɔfɛ cogo don don dɔ la faso hinɛ bɛ di la faso hinɛ a kanu walayi bɛ na yirikuru mɛn o mɛn basi ji la
a tika bama sanga fala ko tala fana ma da la ka ina furi la de o che ma da ma ni da mo ma ndese abo ame bela jelen fo wati ngone aseba ko tunguna me aketuni ngai su sogo fe mo kuma so kun kalfa